balimakɛ i ka foli don. Ayiwa an bɔra ka kuma duniya kɛlɛya tɔn ka seereya sɛbɛn min bɛ Mali finitigiw n'u dɛmɛbagaw jalaki mura dugudenw fagali maa 500 ɲɔgɔnna na. Nka halisa a siga bɛ maa caman na jamana kɔnɔna na. Aw ka baara don n'o ye ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni hakɛw burujara sigidaw kɔnɔna na ni nin ko suguyaw kɛra. Nga an bɛ yɔrɔ min na sisan aw yɛrɛ ka baara hukumu kɔnɔna na sariya ye mun de latigɛ walasa sɛgɛsɛgɛliw ka se ka boloda aw ka jɛkulu fɛ ni kasara nation ninnu na n'o ye mura ye. I ni ce i ka ɲininkali la n balimakɛ ka an lamɛnbaga bɛɛ fo cɛ fara muso kan ka maliyɛn bɛɛ fo ka tasibila kɛ an ka finitigi minnu tora kɛlɛ la ani an ka sivili minnu tanyana ala ka hin'u bɛɛ la ala ka yafu bɛɛ ma ala ka jamana kolosuma. Donc rapport ko min filɛ senna n'a bɛ fɔ a ma ko ONU ka sɛbɛn min bɔra mura kan sɔnni k'an da don a kuma na fo mɔgɔw ka faamuya fɔlɔ ONU yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ. ONU ye min ye diɲɛ jɛkuluba de don. Mali bɛ jɛkulu min kɔnɔ donc o ONU na organe dɔw bɛ yen bolofara dɔw bɛ yen dɔ ye assemblée générale ye o dɔ ye conseil de sécurité ye o dɔ ye conseil économique ye et social donc ni bolofara ninnu bɛɛ latigɛlen don ni sɛbɛnba dɔ ye a bɛ fɔ min ma ko charte des nations unies diɲɛmaaw sɔnna o charte de ma o ka waleyaw kan o ka waleya jamanaw kɔnɔ donc o bolofara min n'a bɛ fɔ a ma ko assemblée générale o ka cakɛda dɔ de bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko haut commissariat aux droits de l'homme donc o haut commissariat des droits de l'homme o fana ka bolofara dɔ de bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko division des droits de l'homme donc o division des droits de l'homme bɛ baara kɛ MINUSMA hukumu kɔnɔ bon MINUSMA nana cogo min an bɛ hakililajigin k'a la waati bɛɛ k'a fɔ u ma na u yɛrɛ ye i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min Mali bɛ ONU kɔnɔ donc assemblée générale de résolution dɔ ta a ma kɛ Mali ɲinɛma donc ko MINUSMA kana Mali dɛmɛ pour que ka bɛn sabati donc o kama division des droits de l'homme min fana kɛra MINUSMA hukumu kɔnɔ o fana ka baara perepere tigɛra k'a fɔ a nakun ye ka adamadenw ka jo sariyaw n'u ka hakɛw kɔlɔsi ani k'a tɔpɔtɔ ani ka adamaden hakɛ ko k'a cari jamana kɔnɔ donc nin bɛɛ de sɛbɛnnen don sariyakisɛw kɔnɔ mais ni mɔgɔw m'a faamuya a bɛ k'u kɔnɔ ko balalenw don ko jagoyalenw don o tɛ tiɲɛ ye donc nin bɛɛ b'a yira ka min fɔ dɔrɔn k'a fɔ division des droits de l'homme a ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ a dagalen don a ka sariya sɛbɛn kɔnɔ a bilala de k'a k'a kɛ o ye kelen ye donc filanan ye min ye mura ko bɛ kɛ waati min anw yɛrɛ ka jɛkulu n'a bɛ fɔ a ma ko CNDH Commission nationale des droits de l'homme sariya de fana ye anw bila sen kan jamana yɛrɛ fɛ sariya fana ye anw ka baaraw latigɛ k'a perepere latigɛ anw kan ka min kɛ o dɔ ye min ye anw fana kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka adamaden hakɛw ka jo sariyaw k'u kɔlɔsi k'u tɔpɔtɔ o sariya kelen in bɛ tila k'a fɔ anw ye k'anw ka Mali ni diɲɛ cɛ nɔgɔya adamaden hakɛ ko baaraw la a bɛ fɔ o ma ko promouvoir la coopération et le partenariat donc nin bɛɛ ye sariyakisɛw de bon an bɛ don min na ko bi jamana in kɔnɔ kuma a ma nɔgɔn parce que jamana fanba a ma taa ekɔli la mais o kɔrɔ tɛ k'u tɛ kodɔn dɛ mɔgɔw bɛ kodɔn mais sariya sɛbɛn ninnu a bɛ kan wɛrɛ de la bon o kan ninnu minnu yɛrɛ taara ekɔli la caman t'a faamuya donc il faut que e k'a kalan de kɛ e k'a faamuya de sɔrɔ pour que i ka se k'i hakilila di donc sɛgɛsɛgɛli in kɛra o hukumu de kɔnɔ mura ko yɛrɛ bɛ kɛ waati min ne hakili b'a la a bɛ ɲini ka san kelen bɔ ou bien san kelen ni dɔɔni anw yɛrɛ ye sɛbɛn bɔ ka bin a bɛ fɔ min ma ko communiqué kɔnɔ an ye laɲini min kɛ gouvernement fɛ an ko ka sɛgɛsɛgɛli kuluba dɔ bila min bɛ se ka ko in fɛsɛfɛsɛ ka tiɲɛ n'a nkalon bɔ ɲɔgɔn na an y'o communiqué kɛ bɛɛ b'o kalama o kalanna telesow la journaliw y'a sɛbɛn o yɔrɔ fana na sariya min y'an bila sen kan o sariya de fana b'a fɔ ko ni an y'a mɛn an tulo la ko adamaden hakɛ ko a sɔsɔra ou bien a burujara Mali kɔnɔ ko an wajibiyalen don ko ka wuli ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ pour que ka hakɛ ninnu ani jo sariya ninnu kɔlɔsi o sariya kelen in fana Mali sariyakisɛ de don o b'a fɔ ko an kan ka gouvernement ladi adamaden hakɛ ko la adamaden hakɛ tɔpɔtɔli ko la ani ka recommandation kɛ o ye ka laɲiniw kɛ gouvernement fɛ a bɛ se ka latilen cogo min a bɛ se ka nɔgɔya cogo min jamana kɔnɔ o bɛɛ wajibiyalen don ka sariya min y'an bila sen kan donc o yɔrɔ fana na an bɛ tila k'a fɔ tugun mɔgɔ caman bɛ yen u t'o kalama u t'o ɲɛdɔn u m'a ɲini k'o ɲɛdɔn o de ye gɛlɛyaba ye Mali kɔnɔ bi an bɛ don min na n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ min ɲɛdɔn min tɛ min ɲɛdɔn bɛɛ b'i da don ko bɛɛ la parce que sisan kuma carinni nɔgɔyara e b'i ka téléphone ta dɔrɔn i b'i sigi a kɔfɛ i b'a bila vidéo la
min ka di da ye i b'o fɔ k'a sɔrɔ i ma ɲinini kɛ i ma sɛgɛsɛgɛli kɛ i tɛ ko ɲɛdɔn i t'a sariya ko ɲɛdɔn donc o ye gɛlɛyaba ye jamana in kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmɔgɔw bila fili la a bɛ kɛ sababu ye a bɛ jamanaden fanba bila fili la parce que n y'a fɔ cogo min caman ma taa ekɔli la caman n tɛ a ko sariya kow ɲɛdɔn mais o kɔrɔ tɛ ko n'i ma taa ekɔli la ko i tɛ ko kalama ou bien ko i ye kunfin ye n m'o fɔ. furancɛ fanga y'a yira k'a fɔ ko ni seereya sɛbɛn min bɔra nin ko tiɲɛ tɛ k'u ma da la nka e yɛrɛ ka baara hukumu kɔnɔna na aw bɛ se ka mun de jaabi faamuyali di jamanadenw ma sɛgɛsɛgɛli ko la barisabu waati na a yirala k'a fɔ k'aw ka cɛkɛda ye laɲini ta ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ nka aw ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la o yɔrɔ fan fɛ i bɛ se ka mun de fɔ jamanadenw ye o taabolo kan. Komi anw y'a laɲini ko ka sɛgɛsɛgɛli kulu bila sen kan donc o ma kɛ an yɛrɛ kun ko anw yɛrɛ bɛ se ka an da don a sɛgɛsɛgɛli ko la hali ni an bɛ taa a kɛnɛ kan pour que ka dɛmɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli ninnu na o fana ma kɛ donc san kelen tɛmɛnen sisan de ONU ye a ka rapport nin bɔ u y'u ka ɲɛfɔliw kɛ a kɔnɔ donc an y'a fɔ ko anw ma a sɛbɛn dilan donc n'i ma sɛbɛn min dilan i tɛ se k'a fɔ ko a kɔnɔna ye tiɲɛ ye ou bien ko a kɔnɔna ye nkalon ye mais an bɛ min dɔn an ye min kalan o ye ni sɛbɛn ninnu bɛ dilan méthodologies de b'a la olu i b'olu kalan de k'olu ɲɛdɔn sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ cogo min sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ ni mɔgɔ minnu ye seereyaw bɛ ta cogo min ani fɛn caman wɛrɛ olu bɛɛ o bɛ kalan an kunna de mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ adamaden hakɛ ko ɲɛdɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko kunfɛ baara tɛ donc an y'a fɔ ko o méthodologie olu ɲɛfɔra mais o t'a bali an k'a ɲini tugun an ka laɲini fɔlɔ nɔ kan ko sɛgɛsɛgɛli kulu indépendant o ka bila sen kan c'est-à-dire min tɛ fan si défend min tilennen don min bɛ tiɲɛ de ɲini an ka o kuma an tɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ n'o tɛ sabu sɔnni anw ka baara in daminɛ jamana ye sariya min bila ko k'an ka baaraw lawaleya o sariya b'an jagoya an ka kalen ka siɲɛ kɛ Cour suprême na Mali sariya sunba a soba n'o ye Cour suprême ye ko an ka kalen ka siɲɛ kɛ k'a fɔ an bɛ baara in kɛ ni tilennenya ye an t'a kɛ ni fanfilako ye an b'a kɛ ni a dɔnniya fana ye donc n'i y'o kalen ka siɲɛ sugu kɛ a ka gɛlɛn e ka kuma i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ kare kɔnɔ ten k'a b'a hakilila di ten gansan ou bien mɔgɔ min tɛ adamaden hakɛ ko ɲɛdɔn a t'a sariyaw dɔn a ma deli k'a kalan kɛ donc i n'o kuma cogo tɛ se ka kɛ kelen ye o de la an b'a fɔ an tɛ se k'a fɔ ko min b'a kɔnɔ ko tiɲɛ don an tɛ se k'a fɔ fana ko nkalon don mais an b'an ka laɲini ka toujours k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kulu ka bila sen kan sɛgɛsɛgɛli kulu min tɛ fan fila si ka côté la n'o bɔra ye lagosili dɔw dara sɛbɛn in kan bon ne b'a o bila kodɔnbaliya minɛn kɔnɔ parce que n'i tɛ ko si dɔn i bɛ se ka kuma caman fɔ lagosili dɔ ye ko sɛbɛn in kɔnɔ ko conditionnel a bɛ komi ko a fɔlen don a kɔnɔ ko an y'a bisigi ko nin de kɛra ko mais k'u m'a fɔ k'a kɛra donc o ye fili ye parce que o ye kodɔnbaliya fili ye sariya ko la tant que mɔgɔ n'i nɔ minɛnen don n'i ka kiiri ma kɛ k'a fɔ i nɔ b'a la ou i nɔ t'a la a tɛ se k'a fɔ k'i nɔ b'a la a bɛ fɔ ma ko présomption d'innocence donc n'o dun bɛ sen na hali sariya yɛrɛ bolo kan conditionnel in de don parce que a bɛ fɔ de ko karisa a bisigilen don k'e y'a kɛ mais a tɛ fɔ k'i y'a kɛ n'i ka kiiri de kɛra n'a jɔr'i la a bɛ se k'a fɔ k'i y'a kɛ yɔrɔ kuma tɛ rapport ma rapport nin kɔrɔ ye pour que k'a fɔ anw ye jateminɛ kɛ an y'a ye ko nin de don donc an ye nin de bisigi donc mais ni mɔgɔ dɔw bɔra k'o fɔ ko o kɔrɔ ye ko sɛbɛko tɛ donc an b'a yira k'a fɔ anw y'a dɔnbagaw ye o tɛ tɛmɛ hakili fɛ mɔgɔ fɛn fɛn i bɛ adamaden hakɛ ko ɲɛdɔn i bɛ sɛgɛsɛgɛli ko ɲɛdɔn filanan fana ye min ye dɔw y'a fɔ k'a fɔ ko a fɔra dɔrɔn de k'u taara seerew ɲini k'u ye kuma tɛnku seerew la bon hali sariya yɛrɛ la tribunal yɛrɛ la bɔgɔ jeninen kan kiiri bɛ tigɛ seerew da bɛ don a la donc seere nafa ka bon yɔrɔ o ye kiiri yɛrɛ tigɛ yɔrɔ ye kuma tɛ sɛgɛsɛgɛli sɛbɛnw ma donc nin kuma ninnu si tɛ sen kan u tɛ ba la mais an b'a bila kodɔnbaliya minɛn kɔnɔ ni mɔgɔw ma ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i bɛ se ka kuma caman fɔ i bɛ bila fili la o de la an kuma ko 12 an b'a fɔ an ka sabali mɔgɔw n'i tɛ fɛn min ɲɛdɔn i kan'i da don a la parce que n'i y'i da don a la ka kuma ka wasa a bɛ kɛ maloya i bolo kɔfɛ donc et puis a man ɲi jamana ma a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bila fili la a bɛ jamanadenw bila fili la
hali y'a dɔw yɛrɛ b'a la u kalannen don k'u taara ekɔli la fo ka se yɔrɔ janw na a dɔw yɛrɛ ye sariya kalan kɛ mais o t'a jira k'a fɔ k'u bɛ adamaden hakɛ ko ɲɛdɔn parce que adamaden hakɛ ko y'a dama kalan de jo sariya ko y'a dama kalan de f'i k'a ɲɛdɔn de sɔnni k'i da don a la. Fili kuma dɔw fana bɛ fɔ k'a fɔ ko sɛbɛn in ye ka Mali armée bɛɛ lagosi ka Mali armée bɛɛ lase kungo ma donc an bɛ sariya ko ɲɛdɔn an bɛ adamaden hakɛ ko ɲɛdɔn an bɛ jo sariya ko ɲɛdɔn an b'a dɔn ko sɛgɛsɛgɛli ninnu kun ye fɔlɔ ko kɛra cogo min k'o ɲɛfɔ filanan mɔgɔ minnu bisigilen don k'olu y'a kɛ k'olu ka bolodengɔni siyɛn olu la sabanan o ye ka kiri kɛ a fɔ min ma ko lutte contre l'impunité donc cogo si la a ɲɛsinen tɛ armée bɛɛ ma a tɛ se ka ɲɛsin armée bɛɛ ma wa a tɛ se ka ɲɛsin jamana fana bɛɛ ma donc sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kun y'o de ye k'a dɔn minnu sen b'a la olu ka kiri minnu sen t'a la olu ka labila olu ka jɛya donc o fili kumaw fana bɛ k'a fɔ ko an ka armée bɛɛ de bɛ ka lagosi an ka armée bɛɛ de bɛna taa CPI la dɔw yɛrɛ bɛ k'o kumaw fɔ k'a sɔrɔ an ma se CPI ko kuma yɛrɛ ma fɔlɔ ni kojugu kɛra jamana kɔnɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra o jamana de yamaruyalen don a ka kirisow ka a kiri kɛ o de bɛ sariyaw kɔnɔ Mali la o de bɛ an ni diɲɛ maa cɛ sariyaw fana kɔnɔ donc CPI kuma tɛ yen tant que Mali sariya sow olu bɛ se k'a kiri kɛ. Aw ka baara waleya hukumu kɔnɔna na ni fanga ma sɔn aw ka se k'aw ka baara kɛ i n'a fɔ mura ta na u ma sɔn aw ka se ka wuli ka taa mura ka sɛgɛsɛgɛli halalen boloda ka sigidadenw ɲininka min de kɛra yala o hukumu kɔnɔna na sariya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na aw bɛ se ka mun de kɛ ka jamana fanga wele sariyaso la walasa u ka se k'a to aw ka baara waleya ani welekan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin jamanadenw ma barisabu caman bɛ fili la u tɛ k'a faamuya adamadenya tobotɔli u ka hakɛ kɔlɔsili ani jo sariya o ko ɲɛnabɔli la o bɛ sen minnu kan jamana kɔnɔna na barisabu aw ka jɛkulu aw ye kale ka siyɛn de kɛ aw sigira jamana fanga yɛrɛ de fɛ jamana ka sigi bolo dɔw de don o yɔrɔ fanfɛla la welekan jumɛn bɛ k'a lase jamanaden na u k'o faamuya n'aw ye kuma minnu don walima n'a ye sɛbɛn mun fɔ o ye fɛn hakika de fɛn lahalalen don a y'a ɲini k'a dɔn aw tɛna nkalon tigɛ aw ka jamanadenw ye aw fana ye jamana sigi bolo dɔ de i ni cɛw la. N'anw ye ɲinini kɛ ko an bɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛ normalement ni jamana ɲɛmɔgɔw y'a faamuya u man ka ban parce que sariya de b'a fɔ an ka baara de don i b'a sɔrɔ fana jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛ dɔw bɛ yen u bɛ da olu la u bɛ da olu ka kumakan na k'a sɔrɔ u tɛ kow tiɲɛ fɔ u tɛ kow bɛ sariya minnu kɔnɔ u t'olu ɲɛdɔn an ka baara in a ma daminɛ bi n bɛ deli k'a fɔ n ka kumaw la ka Ibrahim Boubacar Keita to fanga la an y'an ka baara daminɛ o waati 2018 o waati fana an bɛ bɔ ni ko min ma ɲɛ ni ko min ma tile an b'a ɲɛfɔ dɔw y'an lagosi ko an ni fanga sinama tɔnw bɛ ɲɔgɔn bolo ko an tɛ jamana fɛ kuma caman fana fɔra o waati mais o fanga dafirilen o kɔfɛ an ye wulikajɔ kɛ taa olu fana ka hakɛw kɔlɔsi ka taa u bila u ka hakɛw kɔnɔ o kɛra sisan faamaw ɲɛna u bɛɛ b'a kalama ala barika la an bɛɛ bɛ balo la donc o b'a jira k'a fɔ anw ta tɛ fanga ko ye anw ta tɛ mɔgɔ ko ye anw ta ye jo sariya ko adamaden hakɛ ko i n'a fɔ sariya kisɛw b'a fɔ cogo min k'a fɔlɔ an ka sariya sunba la sariya kisɛ 20 fɔlɔ o bɛɛ ɲɛsinen don jo sariya ko ma o kɔfɛ Mali ni jamana wɛrɛw ni diɲɛmaaw y'u bolo bila sɛbɛn minnu na olu bɛɛ bɛ jo sariya ko ɲɛfɔ k'a bila ba la k'a sinsin o yɛrɛ fana kɔfɛ Charte des Nations Unies yɛrɛ kɔnɔ o fana ka laɲiniba dɔ ye diɲɛ fan 14 kɔnɔ jo sariya ka bonya adamadenw ka hakɛw ka tɔpɔtɔ donc minnu b'a fɔ ko tubabula hakililaw don u ma faamuyali de kɛ n'u tun ye faamuyali kɛ u b'a dɔn ko bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ jo sariya ko la i kɛra faama ye o i kɛra fantan ye o i kɛra sirasuye o i kɛra civil bɛɛ de bɛ nafa sɔrɔ jo sariya ko la hali k'a dan n'i ye Mali ka histoire jateminɛ san damadɔ in dɔrɔn kɔnɔ i bɛ se k'i yɛrɛ hakili jagabɔ k'a faamu k'an bɛ ka min fɔ tubabula ko tɛ japonais ko tɛ chinois ko tɛ i y'a ye président suko ni dugujɛ cɛ u taar'u yɛrɛ sɔrɔ hakɛ buruja sira kan i y'a ye premier ministre suko ni dugujɛ cɛ u taar'u yɛrɛ sɔrɔ hakɛ buruja kɔnɔ i y'a ye k'a fɔ ministrew yɛrɛ fana u taar'u yɛrɛ sɔrɔ hakɛ buruja kɔnɔ i y'a ye k'a fɔ sarasu ɲɛmɔgɔba dɔw hali généraux taar'u yɛrɛ sɔrɔ hakɛ buruja kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ bɛ siran service min ɲɛ ni service bɛɛ ye n'a bɛ fɔ o ma ko sécurité d'État i y'a ye k'a fɔ o patron olu taar'u yɛrɛ sɔrɔ hakɛ buruja kɔnɔ mais mɔgɔw tɛ miiri nin bɛɛ la ou bien mɔgɔw bɛ ɲinɛ a kɔ donc o de b'a jira k'a fɔ wolomani t'a la jo sariya ko in birifini don a b'an bɛɛ de kunna a da ka d'an bɛɛ la et puis a bɛ bɛɛ de kɔlɔsi donc
ko fɔ filanan ye min ye ni anw wulila an ka kɛlɛ la ko ka hakɛw bato ka hakɛw kɔlɔsi a bɛ kɛ malidenw de ye o an tɛ wuli ko ka tubabu ka hakɛ bato mali kɔnɔ ye ubiyɛn ka japonɛ ka hakɛ bato ubiyɛn ka rusi ka hakɛ bato ubiyɛn ka amɛrikɛn ka hakɛ bato mali kɔnɔ a ɲɛsinnen don maliyɛn minnu sigilen don mali kɔnɔ ani mɔgɔ wɛrɛ minnu sigilen don mali kɔnɔ an ka wuli ka jɔ a bɛ olu de ka hakɛ ko fɔ a bɛ olu de ka hakɛ sabatili ko fɔ donc mɔgɔw kan ka miiri o fana na sabanan fana ye min ye an y'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko adamaden hakɛ ko a jubaju yɛrɛ a jubaju dɔ bɔra mali la yan n'a bɛ fɔ o ma ko charte de Kurukanfuga an bɛɛ b'an disi gosi n'o ye k'a fɔ tubabu tɛ se ka n'a fɔ ko josariya ye olu dɔrɔn ta ye a fɔlɔla anw fana fɛ yan parce que charte de Kurukanfuga o kɔnna déclaration universelle des droits de l'homme ye a kɔnna tubabu ka déclaration caman ɲɛ josariya ko bunakun kan donc anw de bɛ nin bɛɛ ɲɛdɔn an y'a kalanw de kɛ an b'a fɔ ko a bɛɛ b'an kɔnɔ ko an bɛ se a bɛɛ la dɛ parce que adamaden i kɛra cogo o cogo dan de b'i la hali dɔnni yɛrɛ a bɛ fɔ de ko dɔnni fitinin i bɛ fitinin de dɔn mais au moins sɔnni k'i da don ko la i b'a ɲini i k'o fitinin dɔn fɔlɔ i kana na jamanadenw bila fili la i kana jamana ɲɛmɔgɔw bila fili la parce que n'i ye kuma dɔw fɔ i b'a fɔ faamaw tulokɔrɔ duman kuma a ka di bɛɛ tulo la a ka di bɛɛ ye i tulokɔrɔ kuma duman ka fɔ mais taalen ɲɛfɛ ni bɔ kɛra a kalama k'a fɔ i bɛ nkalon de kan i bɛ ka mɔgɔw bila fili de la tigɛ bɛ k'i la bon i yɛrɛ fana min ye nkalon tigɛ pour que ka mɔgɔw tulokɔrɔ kuma duman fɔ i yɛrɛ mana t'i da i kelen i ni ala i b'a dɔn k'a fɔ i ma kosɛbɛ kɛ donc ka fara o kan n'a sɔrɔ i ye kalen ka siɲɛ de kɛ k'a fɔ i bɛ baara kɛ cogo la i m'a kɛ o cogo la donc o bɛɛ ye dekun ye olu de b'a to an wajibiyalen don ka hakilila ɲumanw di pour que ka bilasirali ɲumanw di pour que ka jamana dɛmɛ pour que ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ an bɛ se ka bɔ dingɛ in kɔnɔ cogo min kuma kuncɛ kuma na an b'a fɔ n ko anw furadama n'an b'an ka sɛbɛnw bɔ an b'a fɔ n ko an b'an ka finitigilakaw senkɔrɔma tinti an b'u jukɔrɔma tinti an ka sɛbɛn tɛ yen n'an t'o fɔ filanan ye min ye ni bin kɛra u ka waati o waati an bɛ bɔ an bɛ sɛbɛnw kɛ an b'a kɔn an b'a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ pour que minnu ye binkanni kɛ u ka ɲini u ka dɔn u ka ɲangi ani fana an bɛ kɛlɛ sariya a bɛ fɔ min ma ko droit international humanitaire an ni sirasiw bɛ deli an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya pour que ka ɲɔgɔn lafaamuya pour que k'a kalan k'u kun o bɛ kɛ kuma caman aw yɛrɛ n'a y'a jateminɛ sirasiw tɛ sɛbɛn si bɔ sisan n'a bɛ fɔ déclaration n'u t'a fɔ o la ko wajibi don ko ka adamaden hakɛ ni jo sariyaw kɛlɛ sariyaw ko k'olu bonya donc o bɛɛ b'a yira k'a fɔ an ni u bɛ ba kelen kan mais kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw de bɛ yen olu tɛ cogo tɛ dɔwɛrɛ ye ni fanga o fanga nana u bɛ jeliya de la n tɛ jeliw ma dɔgɔman tɛ u bɛ tulokɔrɔ kuma duman fɔ de la nkalon kan ka bɛɛ bila fili la donc ni ko bɔra a la waati min u b'u yɛrɛ ɲini fanga fɛn fɛn mana na u b'o kelen kɛ o fanga nɔfɛ donc anw tɛ se k'o kɛ parce que anw b'an ka mission dɔn anw b'an bila kun dɔn donc o kɔfɛ ka vraiment k'an ka sirasiw fo tun u bɛ cɛsiri min na u ni dɛmɛ ka kan mais an ka laɲini ye dɔrɔn ye ka kɛlɛ sariya bonya a bɛ fɔ min ma ko droit international humanitaire sinon kɛlɛ dagalen don kɛlɛ ɲɛfɔlen don sariya bɛ kɛlɛ la mais sirasiw b'o o daluyaw dɔn u b'o o sariyaw dɔn an ka laɲini ye o sariyaw de ka bonya ni kɛlɛ bɛ kɛ voilà donc ni minnu m'a faamuya a bɛ k'u kɔnɔ ko an bɛ ka jadimɔgɔw lafasa o bɛ se ka kɛ cogo di hakili tɛ se k'o faamuya an tɛ jadimɔgɔw lafasa au contraire anw b'a fɔ maa o maa n'i ye sariya sɔsɔ n'i ye jadimɔgɔ ye i ka minɛ i ni ɲangini min ka kan o ka da i kan wa kɛlɛkɛyɔrɔ fana na ni fagali bɔra a la kɛlɛ dagalen don fagali dagalen don kɛlɛ kɔnɔ mais a sariyaw de bɛ yen k'a fɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la population civile tɛ faga k'a jira k'a fɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la hali ni kɛlɛɲɔgɔn n'a ye marifa bila k'a bolo kɔrɔtan i b'a minɛ i b'a kɛ prisonnier ye mais n'e y'a minɛ ka ban ka tila k'a faga o ye sariya sɔsɔ o ye kɛlɛ sariya sɔsɔ ye donc o n'a ɲɔgɔnnaw caman de bɛ yen donc sirasiw b'o o bonyani ɲɛdɔn kɛlɛkɛyɔrɔ la donc wulikajɔ in bɛɛ ye k'olu de kɔlɔsi